Bismillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tanobe masai adlala masabeni yana abillaba masami mulu. Nawa majilli jalali arrahmani arrahimi al-malikul qudus. السلام المؤمن المهيمن الخزيس الجبار المتكبر الخالد البار السوي. Atla ka togo ilaba ke fe jumeni alquran bay ngono ko araji ni shaburu Aywa namu alimu kama wake bismillah namu tumamina ni Allah taala ko alera de sabali masaka ko babay ala e togo bi kono ne togo kono ndo togo bi kono ne sheki ala makuma oka sigi nga kono ndo na no e shaburu ya kuma no dega alhamdulillah namu ni e togo bi kono ne kono ndo yi namu ni e togo kele nda ibe bi kono ne kono ndo so sakatala wallahi bismillah namu amilame bundi nga ni e togo kele mla no e shaburu e ni e togo bi kono ne sheki nda ibe perdi sakatala wallahi namu Allah taala ko ale farale do sabali baw ka nyini lahara ma min zora ka sabali ka toy sakatala ala kam akbaru ka ke ala kam sakatala ka don Allah taala yi sigai ala ko ale bi faraw du ka yorobe bundi namu suno do ba ko ne ala ka ta toy de ta toy yo wallahi wallahi ala ma min toy ma bisu rawa fiyaw madajono namu aywa namu mo alfade abilame minu nya ke Allah taala kamu namu ani minu nya toy ala kamu ani minu nya ni Allah taala fe aw ngema ka emission inde ta ka to dawro ko ma nyumo sakatala wallahi bundi Allah taala dalika amadda makeni ni kew Allah dalika fe blafla ma nyuma ani ma jugo oche sakatala amanyina Allah taala fe ala ka anfara ma nyuma unga amin ya rabbi shirila harado ala ka ni ma nyuma kunu ni nyani ya rabbi allah Allah taala ko kuna nyale tanu mamba sabu kira e kema sabatene sabai nabi nyuma e ba kema ba mu ga nani sakatala mate ala sora abada fika ma do de bine sigai ya do ya dai de bundi ala ma foko ali soro jarala de ala ku ikate me do de fe ko no kera ki bale ala soro sakatala wallahi aywa namu on de kira juma ve Abdoulaye di Aminata di wallahi Abdul Mutalib mode Muhammadu sakatala Nuru dina Muhammadu Kairu dina Muhammadu Muhammadu min bara na noro ba sali noro bara ka jana mo balu sigai Muhammadu alhamdulillah bundi namu Muhammadu sale samba kelini kowdu nga noro bara ka barake alai a noro bara ka barake mo fanai ni mami ya kanu ani mami ma kanu olu ko tige kelini ni mami ya kanu ni mami ma kanu olu ka ko laba njugo te kelini sakatala wallahi aywa namu alfade amilame bundi aka mabo kedo namu hamadi mabo nu ka mako hamadi ya bundi sakatala ka bo jam fola nyamu ni mara so mabo ga che woro bulu namu olu ko ndey ni mo ni ta do ne be barake ma nyumo ni ni barake ma nyumo ni ba to no soro jena ba soro lahara alhamdulillah sabu ma nyumo no fe tugu de kay ka te ma la ngono no fe tugu ka jati namu sibila anu de su kami nedu nga amatoro sakatala wallahi ya Allah taala e fe mi ngo kay oche sigai la sarali bato do kuma ambe jamana ngaya namu nu ko amako alai sigai sanusi kuita lahu akbaru to ko ko almami ba namu afatura sakatala alam satemeni lahu akbaru
janaja ngira alam satemeni ala ngira do ko tayre na kana silaka sekatala alhamdulillah ambe dugo kai na amo kiti mina Allah taala ka no ya amin ya rabbi Allah amta jemi mo Allah taala ka no ya ya rabbi Allah ala ka nyiru nye ani nye farakunyi sekatala amin ya rabbi Allah na mta usoro do mina anga tu usoro nema so ya rabbi Allah ala ka nyiru nye ka anda do ma ya rabbi Allah ala ko Muhammadu rasulullah ya rabbi Allah sallallahu alaihi wasallam karamo sanusi ko ita to mo ga almami gundo sekatala fatura ala gira do ko ita na kana janaja yin kumbe ya ka silaka sabu mauna nyo andro dusungilena atikele sekatala ngani mauma nyo andro dusungilena da abikelewu nyo nyete nyo nga dusugu nyebe nyo na o sekatala wallahi mani malo ti susugile ngono nga dusugu bi susugile ngono mani malo bi susugile ngono nga dusugu nyete nyo na sekatala wallahi amali Allah taala fe Allah taala ka ina nga karamo bayna no karamo so ko Muhammad Abdullah Jadu sekatala abada domina ya da jimina ali mukundo afisudu kullu fani be ke maka nyo andora la ala ni seranya fana bara sono ma do be bita toro qur'ane fani be ba ngulu na ala ni seranya ti ayo bismillah na wala zrende abe wallahi ne karana american wa docteur bene bulu ube arabu ka docteur bene bulu tew bismillah ne tara kala maka nyara bu kala ke nyi kala be ke ka do ni Allah taala ma hine blay do suguna ma fo idimo wallahi ayo nam ina dia be o wallahi bismillah amilame nam azikile do ala jo minu to wara ko mi hine ko dugu sekatala ali dala me o bi hine olula wallahi ne joro bakre na ko ma nga jamana safe nam ayaka boke fuka ta saga saya mo ako esigi jora ko ba mo haydara abe fu ati do utro kono fiu abe fani da yuru mina katama fale utro kereba fu sigu katla katama tu go chugo kile la katavo sigi jora sheka na taro refara ko ma ga jam fola sigai na ndu ga mo ko mo si sheka na ayo na ali mo ka maboke amara kilame bismillah bundi do se ga fani ko nga halamade do bujo manyo akona ka bugo fuka ta fa wallahi do wala se ga ngoni bo mo sira ere mo to kile wi sekatala bismillah nam kamara ni mami nya alaka manyo mo la dege tifli wallahi bismillah bundi nam ni mami nya Allah taala ka manyo mo la dege itifli isale fara ko tikni wallahi ifana ga datte ga tugu nyana isale fana ga datte ga tugu neche wallahi ayo bismillah ayo namu awalfade fura kamara jamana inja vale mena na ka ka amato java re bo do namu bilibili minu nyala wele minga dugule izafe lakbar bismillah namu sura ya de minu umla kata minu ndara to jamana ka olu kala na olu maga maliyen yeble olu maga to babu yi bismillah namu ay minu umla kata arabu jamana ka olu fanana na tugu maga arabu yo maga maliyen we ayo olu kala masinde gerudi ayo bismillah bundi namu amilame mo wala kana shu iwa masinde geri doma ay kama bla kwa kata kodoke lakbar ko hagilla do ara ka nya fana jirala ngana yo ke e mami nya chila e de kan nafa bara so ale kan nafa tara sekatara wallahi bismillah bundi deje maya mun ne bodi foto na kala na dara jamana ka naam afora olu nane ka bo kala yoro la olu ko ne re clé ani muso clé olu ma fo ko koroke de ma fo dogo ke de ayo bismillah
o be moto furu kuma na o be gardien sigi dala ni gardien sigi dala ko ke dendi do ke dendi do o mago te dura o mago te dugu tigira o do ke o dama ma wala wi ayo namu ali mo ga mo ke ni mo garla khani jwa kala na kuyi tarafo sin e ka kala ka tarafo sin ka kala kala datu wi badonye e ka kala man na fo foyi yi wallahi je wallahi namu domina ngatara uye ne somande la jo ka dese sonu de la kwa famba ame ndi mo ni tai boni frafi to changu du sigay namu mandela ko ko ale barola Afrique du Sud namu ale barola farafi unyi ale bi sa farafi unyi ale ka farafi un labla na ale sara kasura o ale ka ala tanu di na ala fana sara liberté o fana ale ka ala tanu di ngale ko de ko farafi ka lafia sakatala wallahi bonni namu yaro na fara ko mani mongo ambe dinata wallahi mani mongo te dina ko yo mani ma be siya bera abe silama na abe kirikena abe mana mami ni sili atisunga mani madu wallahi ay namu ke to bare bode bonni amila ukoro mami ga toro ti se mamu sekatala wallahi Allah e wori so blale so sirle ni binda koro arabta bi kan na de so mo ga tate de nga ba do ko ni ko daba yi sirle do ko ko ne do ko ni dumni da ma so ko kadai la khbaru woni abila na e mami nye dumisene mi ko toro le do abo miri ko ka ire de nye ko esigi ni yene re blani toro na ni kadne wa abo po toro ko chugo abo po toro ko no de e ma to we film tourner ka doke bandi chef ka doke acteur yi wa sekatala mami ngara acteur yi no e ma toro ko no na mi bo toro ko na ti lafia sekatala wallahi ayo bismillah bunni namu o to de ka ma nyonya film tourner jeje do tourner o aw nga baro ya to we ma nyonya film tourner ka ba ka doke ma dugu ka doke ma nyoy sekatala wallahi TV wallahi arabaso amen nyo adoro ni kene kile inga sekatala ala ka joni mo ni fe menu ndamane ala yere ya ambla sira be ngakwa nga fo mawyi namu yana nga dulla ba unche wallahi an wara wori ni Allah taala fe boy ma do tete ka fende mamo nga bi somi karta karata ni drive ni ko ko sira di sekatala ani mami ba fa ya to ina se na ma dama dugu ya na segiyo aw te place ni nyala bodo wallahi bismillah bunni namu Mortane minum be butle ga wele anga fole be ga tawe dande fole mina bismillah globala wallahi bunna do wara fasora do manyine o manyine fa korono ngo manyine ba korono ngo sekatala wallahi naam nga do wara fasora do nyina na o do taro ko banga baba ka sere sukoro ndame o do to do blefio eche ma do be fasora ngabe faso jaba be ga missionnaire de you tata na fulo nyine kana ika fauni bawla bia hebse ka jamana kono ka ti day jugudi fatiki warudo batiki warudo saya mo zay mo wi wallahi ay wonna mo boni amina ala tara ma da mi dati ne da gude ba madira ni mo do doro yi perdira skad namo da gude be mana ne wa ala mama da ku ka ke juma ngela de ala e bedda ku ka ke nyuma ngela de abada
Mamadou milliard ba bolo banque abe munye foi wallahi ala se ka ke biga de ni gara président de république ki de ka malo kilo tan do fiu sono docteur ba boy kono e klegre cho akara président de république akele mo malo kilo tan do sida ali ni kira e ba ko ka dumuni dobla secrétaire wallahi ni emino chama toro toro dumuni do be interdit o be club interdit da ko ba fi ka sokoro e ni mo bla bi sawo ibisa do ni a chama toro jeri mo ka nyana wallahi na politiki yɛrɛ jɛ o de ye a bɛ to ka fanaw a bɛ to ka fanaw hinɛ nafa foyi tɛ wari la n'o tɛ i bɛ to k'a di dɔw ma minnu n'a ka kan i bɛ to k'a di o ma minnu n'a ka kan ni tɔɔrɔ bɛ minnu na i b'i dɛn ka taa olu bɔ tɔɔrɔ la ni maaw k'u b'a fɔ i b'a ku i da de kana fɔ dɛ maa di maaw k'u i k'a fɔ o man jaw sabu fɔli in bɛ maa ɲɛnama tɔɔrɔ nka fɔli in fana ye wajibi ye bisimila ali mo ka mabake namu sabu fɔli in kun ye maa minnu t'a dɔn olu k'a dɔn minnu b'a yɛrɛ ko nafa t'a la olu ka se ka nafa yaara sura ɲumankɛla yɛrɛ bɛ ɲuman kɛ nka a ti fɛ mɔgɔw k'a fɔ nka fɔli ye wajibi ye maa ɲuman baro Énergie TV arabaso an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kelen kelen kan jamana ka juru min b'a la o ye nin de ye dɛ ala ka joli ma jumɛn i mɛ molo su in na o ye k'a ban Adama Jarasuba ye o kama Adama Jarasuba n ko ye Wɔrɔnigaramɔgɔ ka seko de ye ale de ye Wɔrɔnigaramɔgɔ sigi Wɔrɔnigaramɔgɔ ka seko de ye kama Adama Jarasuba ye a kalanna morikɛ jumɛn n bolo koliya o ye Chaque Mamutu de ye n'a fɔra ko Jarasuba ye Korowari jamana de ye jara minnu b'a la n'u bɛ tukɔnɔ jamana na a fɔra olu ma ko Jarasubaw a kalanna tuma min na karamɔgɔ Mamudu fɛ a dɔgɔkɛ bɛ yen o don kɔrɔkɛ fana bɛ yen dɔgɔkɛ ni de kalan na baarakɛbaa ma sɔrɔ a tila ka taa tugu ka taa dɔgɔkɛ nɔfɛ ka na koliya n'o y'a dɔgɔkɛ k'a b'a dɔgɔkɛ bɔ kalan na ka na bila baara la a kɛrɛfɛ o bɛ kɛ o kalan kun ye kodɔn dɔ de ye kalan jan tɛ nafa ye o maa dɔ bɛ kalan fo kalan bɛ fa wuli a la dɔw bɔra na u taara Ameriki na kalan na ni Sini na kalan na u nana kuma min na wulu ni jakumani de b'u wolo boli la u tɛ maa dɔn bilen o kalanjan ye nafa jumɛn ye k'a ye étude loin kɛ e ma se ka maaw fara ɲɔgɔn kan e ma se ka communauté dɔw fara ɲɔgɔn kan ka hɛrɛ k'olu bɛɛ ye f'e taara wulu dɔ don i kɛrɛ la ou bien ka taa jakumani dɔ don i kɛrɛ la ni wulu b'i bolo ko nin cɔ ye a ye kalanjan kɛ koyi k'a sɔrɔ ne ka maa banana fo ni taara n'a jamana wɛrɛ ka taa furakɛ dɔnni dɔw b'an ka jamana in kan yan olu dɔnniw bulon na u k'a ka datugu karisa dɛsɛra an ka taa di karisalakaw ma olu k'a kɛ a ka di i ka jamana kɔnɔ maa dɔ ma a ka fisa a ka i ka jamana kɔnɔna sago ye n'a y'i ka jamana kɔnɔna sago k'o kɔrɔ ko e tɛ fɛn dɔ ye ko fɛn dɔ b'ale tɛ yen komi kuma bɛɛ de kɔrɔ tɛ fɔ maaw ye e ka maa kalanna banana ka taa n'a ye Marɔku ka taa n'a ye Tunisie n ko ye a ye maa minnu bila dɔgɔtɔrɔya la a tɛ kɛ olu de la olu k'a ka rapport de minɛ o ka pisi minɛ kɔni a bɛ taa minɛn minnu nɔfɛ a b'olu minɛnw de san ka d'a ma a tɛ taa n'a bɛ sa a bɛ sa an ka jamana in de sanfɛ nka u bɛ gɛrɛbu kɛ fɛn jumɛn na u ka sara u bɛ gɛrɛbu k'o de la nka n ka se ka maliyɛnw tɔw ni kisi cogo min na kɛlɛ ti k'o la dɛ
Fana ne kɛra dɔgɔtɔrɔ ye ne bɛ mɔgɔw motiver n'a ye banabaatɔ fɛn o fɛn k'a bɛ taa jamana wɛrɛ an bɛ sira bulu k'a ɲɛ. Ayiwa bisimila hali mɔgɔ mɔgɔ kɛ. M'o ye tigɛ la a bɛ fɔ de ma ko futɛsi ka tigɛ maa la kɔni. Ne ye n ka denmisɛnya bɛɛ kɛ k'a ban ne bɛ dɔgɔtɔrɔya kalan de la ka tila ka banabaatɔ minɛ na ko bɛ t'o di suraka jamana mɔgɔw ma k'olu k'o furakɛ ayi a tɛ kɛ ten. Ayiwa bisimila wari b'a di an bɛ lamɛn. Minɛn min bɛ yen a b'o minɛn de ɲini ni kɛlɛ ye. N'anw don minɛn ɲini dɛ dɔ fara an sara kan mɔgɔ b'o de la. Sabu ni jɔli n'a cili a dama ka kan bɛɛ an ka foyi t'a la. O de ko an bɛ Ala deli Ala ka jamana in Ala ka ɲɛmaa d'a ma ɲɛmaa min ye jamana in kanu. Minnu fana bɛ yen bi an bɛ Ala deli Ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka segin kɔ u ka jamana in dɔn k'a kanu. Sabu maa caman de bɛ Mali la faama don nka a tɛ Mali dɔn. Mali ka ca Mali dɔn b'a man ca dɛ. Ayiwa bisimila. Ala wele b'a ka ca Ala dɔn b'a de ka ca. Wallahi man ca wallahi. Maa bɛ denkɛ cɛ 10 sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ denkɛ cɛ 10 in bɛ tɛ fa dɔn koyi. Bila bɛ taa dɔn. Wundi ne cɛ wallahi. Maa bɛ denmuso 10 sɔrɔ denmuso 10 in bɛ tɛ fa dɔn koyi. Ayi. Ayiwa naamu o alifa de. Bisimila. Dɔw bɛ yen n'olu m'olu fɛrɛ la fa ka du papier la n'u taa du papier weele fa ka a kɔfɛ. Siga t'a la wallahi wallahi. O cɛ. Wallahi. N'u fɛrɛ la fa ka mobili papier la u bɛ taa feere. K'a sɔrɔ dɔ bɛ taa i yɛrɛ tunoma da n'a ye fɛn dɔrɔn a bɛ na di fa ma. Hali ni fa ye wari d'a ma a b'a fɔ k'a t'a fɛ. Wallahi wallahi. Sabu ni fa y'a d'e ma e tɛ barika sɔrɔ ne y'a di fa de ma e de bɛ barika sɔrɔ. Siga t'a la wallahi. Ayiwa bisimila. Naamu. O de kosɔn Ala ka jɔn ɲuman ninnu karala. U siranna u jɔrɔna n'an ka jamana in ye sabu an ka jamana in bɛ barika de bolo ani Ala dɔn ni Ala ɲɛsira ye maakɔrɔbaw taara ka fɛn min don ye an ka jamana in b'o de bolo sinon maa caman bɛ ɲɛfɛ olu t'an ka jamana in dɔn. Wallahi wallahi wallahi. Ayiwa bisimila boli an bɛ lamɛn na. Muhammad Abdullahi Shawru barikada adama dugolo tamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a wulila a tɛ taa ka saya dan k'a sera saya la maa dɔw bɛ yen olu ti sa o. Dɔw bɛ yen olu balolen don olu salen don. Fiɲɛ minɛ k'a bila tɛ balo ye o n ko balo kun ye kun dɔ de ye. I salen kɔfɛ ni mɔgɔw k'a fɔ ni karisa kun bɛ yan nin tɛ se ka k'u ka du kɔnɔ dɛ. O ye baro de ye. Ni karisa kun ma sa kɔngɔ kun tɛ se ka don u kan. Ni karisa kun bɛ yen ɲɛdɔw tɛ se ka k'u ka du kɔnɔ yan. Wallahi wallahi. N'o ma f'i ma dɔrɔn baara ma ɲɛ. Siga t'a la. Ayi. Baara ma ɲɛ. Ayi. Ayiwa bisimila wundi. Ala ka maa ɲɔgɔn kun don fo tile bɔra o f'a bɛn yɔrɔ. Sabu a y'a ka balo kɛ k'a ma ni tɔɔrɔ fɛn o fɛn sera a ma Ala bɛ sɔn ka tɔɔrɔ in wuli a kama. Nka sani a ka se k'a ma. A kalanna karamɔgɔkɛ min fɛ Koliya.
mamutu ye a kalara kuma min na n'a ka wara n'a dafara karamɔgɔ mamutu y'i jɔ don kelen a ko a bɛ fɛ ka kalandenw ci